an sɔgɔma bon bi an bɛna ɲamaw kɛcogoya de yira aw la ɲama minnu ni minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ani minnu ni minnu man ka fara ɲɔgɔn kan an bɛn'o de yira aw la ɲama fɔlɔ n bɛna yira aw ye exemple dɔ ye a bɛɛ tɛ mais caman b'a jɛ namasa faraw supɔmu fara karɔti faraw ku faraw dumuni dunta ninnu n'u bɛ wɔrɔ olu ɲamaw bɛ kɛ a dan na o ɲama ninnu bɛ k'a dan na parce que olu bɛ se ka di baganw ma a bɛ se ka bila ka ɲagami fana bɔgɔ la pour que k'a kɛ nɔgɔ ye bon ɲama filanan o ye ɲama ye ɲama minnu ni papiyew don manaw don fura carton ani fɛn ninnu produit chimique bɛ minnu na o ɲama ninnu man ka fara dumuni fara ɲamaw kan o ɲama ninnu bɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka t'u jeni ka u bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni a tɛ se ka jigin dugukolo la parce que n'i ye u ɲama fila fara ɲɔgɔn kan ka taa bila dugumala la dugumakolo la sisan mana ninnu ni carton ninnu olu bɛ jigin dugu jukɔrɔ n'u jiginna dugu jukɔrɔ u bɛ dugumakolo fɛnw tiɲɛ a bɛ taa se fo ji ma ka jiw tiɲɛ donc o de kama an ye fɛn ninnu yira aw la bi ka ɲamaw bɔ ɲɔgɔn na papiyew carton fura sachetw olu bɛ bila u dan na dumuni taw supɔmu pɔmu faraw karɔtiw namasaw papayew olu fara ani dumuni tɔw kini tɔ basi tɔ olu bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka di baganw ma u bɛ se ka bila fana u bɛ yɛlɛma bɔgɔ la k'a kɛ nɔgɔ ye o de tun b'a fɛ k'a yira aw la bi sɔgɔmada in na ɲamako kan. Les déchets organiques servent à nourrir les animaux. Bon nin ye namasa fara ye n bɛna fara n ka nɔgɔw kan bon nin nɔgɔ min filɛ nin ni namasa faraw bɛ k'a la ku faraw bɛ k'a la poivron faraw bɛ k'a la k'a ɲagami bɔgɔ la o bɔgɔ ninnu mana fara ɲɔgɔn kan ka toli a bɛ f'o ma ko nɔgɔ o nɔgɔ ninnu an b'a kɛ yiriw kɔrɔ sɛnɛkɛfɛnw na nakɔw la jardinw kɔrɔ a ka fisa yiriw ma a ka fisa sɛnɛkɛfɛnw ma ka tɛmɛ an b'a fɔ k'an bɛ taa angɛrɛ wɛrɛ minnu san ko ka ninnu k'a la nin ye anw yɛrɛ ta ye an b'a kɛ yiriw kɔrɔ a bɛ yiri lawuli n'i y'a dun a den ka di wa tiɲɛnifɛn foyi t'a la min n'i y'a dun k'a bɛ se k'i sɔrɔ k'o ye bana ye ou ko fɛn wɛrɛ ka don mɔgɔninfin donc nɔgɔ ninnu an k'an janto a la an k'an ka nɔgɔ ninnu dilan a dilancogo ɲuman na n'i ye dumuni kɛ dumuni tɔ lemuru fara mangoro faraw papaye faraw olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a don bɔgɔ ninnu na ka taa n'a ye mais i k'i gɛlɛya i kana manaw k'a la i kana cartonw k'a la pour que olu de bɛ na ni dugumakolo tiɲɛni ye i b'olu sama ka bɔ ninnu na. Les déchets organiques qui viennent des plantes peuvent être mis dans le compost pour faire les plantations, pour servir d'engrais à nos jardins. Sisan anw ka nin barigon in an y'a sigi duguma mais dugumala t'a la a bɛ directement ka jigin duguma donc n'an ye nɔgɔ ninnu k'a kɔnɔ a bɛ to ten o la sisan fɛn ɲɛnama minnu bɛ dugumala la tumumisɛnninw ni dugumɛnɛ misɛnnin ninnu olu bɛ yɛlɛ ka don nɔgɔ in na ka u ka duntaw dun et puis zankɔrɔ u bɛ tila ka nɔgɔ in renforcer kosɛbɛ donc ni tilema don an bɛ to ka ji dɔɔni kɛ nɔgɔ in kan pour que ka jigin mais ni samiyɛ don an b'a dayɛlɛ wagati dɔw la ji bɛ don a kan mais kuma dɔw la an b'a datugu pour que ji kana caya kojugu a ka se ka ɲɛ ka ɲagami ka ɲɛ donc anw ye ka barigon in b'o cogoya la dugumala t'a la a bɛ kɛ ka jigin duguma de. C'est une barrique sans fond parce qu'il faut que les vers de terre et les petits insectes puissent transformer en compost. Il faut mouiller de temps en temps l'intérieur du compost. C'est une barille avec fond. C'est là où on peut mettre les déchets plastiques, carton, pour faire brûler ou pour les mettre en attendant pour s'en débarrasser. Pour s'en débarrasser.
recyclage local. Par exemple, avec les canettes, on peut faire des marmites.